Bandiagara dafɛ dugu caman bɛ yen nɔ, maaw bɛ k'u ka minɛnw cɛ ka dugu bila. Sikasokaw fɛ yen nɔ, fɛn min ye maa 2 ye tɛgɛ dara olu kan minnu sen taara ye feerekɛla dɔ fagali la a ka telefɔni nɔfɛ. Balimaw, aw bisimila bamanankan kibaru kɛnɛ kan. Kiridon uti kalo tile 5, fɛn min ye Bojo ye ni ale ni Bandiagara cɛla bɛ taa kilo 15 bɔɲɔgɔnko la, fɛn min ye banbagaci wale kɛbagaw ye, olu taara tiɲɛni wale la yen nɔ. Tiɲɛni min kɔnɔna la, u ye maa caman bɔnɛ u ni na kosɛbɛ ni dugutigi yɛrɛ bɛ o la. Kibaruya min sera ma ka bɔ dugudenw yɛrɛ yɔrɔ la, o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin dugu masina ye, a attaque min kɛlen, i b'a ye k'a fɔ ko maa caman ni tora la, maa caman fɛnɛ bɛ boli sen fɛ. I b'a ye k'a fɔ ko studio tamani kan, an ye kibaruya min sɔrɔ, o ye k'a fɔ ko dugudenw caman bɛ yen nɔ, k'u caman sirannen don k'a fɔ ko banbagaci wale kɛbaga ninnu, u nana tiɲɛni min kɛ ka nibɔ min kɛ, k'a bɛ se ka kɛ u tila ka segin ka na. O siranɲɛ kama, u caman y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ka dugu bila ka u kunda Bandiagara kan. I b'a ye k'a fɔ ko hali o Bandiagara taga fɛnɛ kɔlɔlɔ b'o fɛnɛ la, parce que u kunbɛli yen nɔ siyɔrɔko ni dumuniko la, i b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya fɛnɛ bɛ o ko la kosɛbɛ. Ka tɛmɛ o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan, an ye kibaruya min sɔrɔ, o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye Bonjo dafɛ dugu caman fɛnɛ bɛ yen nɔ, olu fɛnɛ y'u ka minɛnw cɛ k'a jira k'a fɔ ko siran fɛ min dara Bonjo kan, o kana na u fɛnɛ sɔrɔ. Olu fɛnɛ y'u ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan, bɛɛ lajɛlen bɛ ka i kunda nin waati in na Bandiagara kan. Sikaso premier arrondissement, olu ye tɛgɛ da binkanni wale kɛbaga maa 2 kan minnu sen taara ye muso dɔ ka la, muso min ni jagokɛla kun don. I b'a ye k'a fɔ ko juillet kalo tile 19 ka taa dugu jɛ a tile 20 na, fɛn min ye nɛgɛ kanɲɛ 21, o tanga gosilen o waati ninnu kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ ko nin musolaka in ni jagokɛla don, a ka jago bannen kɔfɛ a taatɔ so, a ka sotaga senfɛ ani maa 2 bɛnna. O maa 2 ninnu, u y'a essayer k'a fɔ k'u bɛ a bolola telefɔni, k'u bɛ o minɛ a la. Muso yɛrɛ kɔnɔna fili kojugu, i b'a ye k'a fɔ ko a y'a pan ka a nɔrɔ kelen na. A kɛlen k'a pan ka nɔrɔ la waati min na, walasa u ka se ka a yɛrɛ bɔ a bolo cogo min na, o ye fɛn min ye muru bɔ k'a sɔgɔ, sɔgɔli min ni a y'a sɔrɔ a disi la. I b'a ye k'a fɔ ko o kɛlen kɔfɛ, maa 2 ninnu olu taara, musolaka in taara ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. O dugusɛjɛ, i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye muso in ye, a fatura. Kibaruya kolonkolonlen ka se an ka finitigilakaw yɔrɔ la, n'o o ye polisiw ye, fɛn min ye Sidiki Kante ni ale ye commissaire ka dankan ye, i b'a ye k'a fɔ ko o ye wulikajɔ sabati joona walasa tɛgɛ bɛ se ka da kɛjugu kɛbagaw kan cogo min na. I n'a fɔ polisiw yɛrɛ ka baarakɛcogo la, fɛn min ye u ka baara sinsinnen don kosɛbɛ kunnafoni ɲuman a sanuman kan. O hukumu de kɔnɔna la, fɛn min ye maa dɔ ye tɛgɛ taara da o kan mobili place la, tɛgɛ dalen o kan ka na ni o ye. Ɲininkali misɛnnin gannen kɔfɛ, i b'a ye k'a fɔ ko o fana ye maa dɔ tɔgɔ fɔ min ni o fana tun bɛ kaso la, fɛn min ye k'a fɔ ko fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn ye, ko o yera kun, ko wa ko a y'a essayer ka don ni ɲɛnaminimafɛn ye fɛn min ye an ka kasobon kɔnɔna fɛnɛ. I b'a ye k'a fɔ ko ani min jɛra ka nin waleya in kɛ, ja o waleya in tɛmɛnen kɔfɛ, o tigilamɔgɔ yɛrɛ o minɛra k'o don kasobonba la, fɛn min ye ɲɛnaminimafɛn dɔ kunkɔrɔ ye. Fɛn min ye finitigilakaw ye, u ye wulikajɔ sabati ka se kasobonba la ka taa o tigilamɔgɔ ka a labɔ ka na ni a ye, ka na sɛgɛsɛgɛli gan. Sɛgɛsɛgɛli gannen kɔfɛ, fɛn min ye KD ani AT minnu ye nin waleya cɛjugu in kɛ, u jɔra u ka jalaki kɔrɔ, u jɛra ni a ye k'a fɔ ko olu de ye nin waleya cɛjugu in kɛ ka musolaka in k'a bɔnɛ a nin na. Nka u y'a jira k'a fɔ ko u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la, k'olu tun bɛ muso bolola telefɔni, olu tun bɛ o de nɔfɛ. I b'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi, fɛn min ye nin maa 2 ye, u bilala kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan. O hukumu kelen kɔnɔna la, fɛn min ye an ka finitigilakaw ye, u tɛ sɛgɛn, u tɛ ɲina, u bɛ wele bila halisa population ma, ni o ye malidenw ye, n'o ye fasodenw ye, u ka se ka finitigilakaw dɛmɛ tuma bɛɛ, sanga ni waati bɛɛ lajɛlen, kunnafoni jɛlen a ɲuman, walasa cogo min na olu fana bɛ se ka fɛn min ye banbagaci wale kɛbagaw, kojugu kɛbagaw, maafalaw, olu bɛ se ka dankari kɛ olu la cogo min na. N balimaw, nin de tun ye an ka bi don kibaru ye k'o da aw tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la, aw k'an bɛn don kibaru yɛrɛ ma.